k'a dɔn min ye wulikajɔ ani cɛsiri ko kɛra nin waati laban ninnu kɔnɔna na an ka maa dɔw fɛ n'o bɛ awɔ k'a dɔn fini tigilamaw ko fɔ Bakari yɔrɔ min bɛ n'a bɛ Nampala fanfɛla la n'o bɛ Segu ko fɔ Bakari awɔ k'a dɔn an ye wulikajɔ kɛ maa min bɛ n'an y'u bɔnɛ u ni na a bɛ maa 40 bɔɲɔgɔn a b'o bɔ Bakari moto 24 an ye tɛgɛ da olu kan a ko dɔgɔkun tɛmɛnen na Bakari awɔ k'a dɔn dɔgɔkun laban in k'a kɛra fɛn ye fɛn min na bisi basa barika bonyana kosɛbɛ groupe armé terroriste man nangu ma ko GAT a bɛ maa 40 bɔɲɔgɔn bɔ Bakari awɔ k'a dɔn an ka combat n'an ka wulikajɔ kɛra sababu ye olu kɔni kɛ c'est tout c'est fini sabu u ka ɲaga dɔ bɛ n'u kun gɛn bɛ k'o da Nampala zone fanfɛla la Bakari an y'o ɲaga bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini ni maa kofɔlen ninnu de kun ni hakili b'a la jɔra awɔ k'a dɔn o mara la awɔ k'a dɔn n'o bɛ Nampala fanfɛla la u ye wulikajɔ kɛ ka taa bɔ ka bin kɛ ka ɲɛsin anw ma a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛra kalo tile 24 tɛmɛnen n'o ye octobre kalo ye an ka fama n'a b'an ka cɛdenw ko fɔ yɔrɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Ungel n'ale bɛ Nampala fanfɛ Bakari min ye base terroriste n'o bɛ terroriste ka ɲaga ko fɔ Bakari an y'o dɔ kɛ c'est tout c'est fini a kɛra sababu ye terroriste maa caman an y'olu fa k'olu bɛɛ lajɛlen ka ko ban pewu a ko nin opération in kɔnɔna na moto 24 Bakari an ye tɛgɛ da olu kan arme caman n'o ye maramafɛnw ye ani kisɛw caman ba den a ko nin yɔrɔ kofɔlen in na Bakari nin opération sugu kelen kalo tile 25 an y'o fana waliya waliyali fana taara kɛ mun ye Bamacɔlɛ tigilamaaw caman bɛ Bakari awɔ k'a dɔn an y'olu fana bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini o b'a jira k'a fɔ an ka cɛdenw Bakari labɛnw awɔ k'a dɔn ani kuma caman ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen k'u bɛ baara min na bi Ala dɔrɔn de ye a dɔnba ye wulikajɔ min n'u y'o kɛ awɔ k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen in na Bakari k'u kɛra sababu ye fɛn min bɛ n'o ye équipement ye u y'o caman de minɛ Bamacɔlɛ tigilamaaw la pick-up b'o la n'o ye awɔ k'a dɔn mobili minnu bɛ yen n'o ye dugu tigɛ ani k'a dɔn moto caman ba den Bakari an ye tɛgɛ da olu bɛɛ lajɛlen kan a ko état-major général awɔ k'a dɔn olu ka kunnafoni kɔnɔna na u ye foli lase kosɛbɛ armée maaw yɛrɛ ma u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ opération u y'a la tɛmɛ cogo min u ye pion da yɔrɔ min ka bouton sigi yɔrɔ min ka kalani turu yɔrɔ min Bakari awɔ k'a dɔn tɛmɛ kɛra o bɛɛ lajɛlen fɛ ka opération yi k'a bonya k'a kɛ ni awɔ k'a dɔn professionnalisme ye a n'a ɲɔgɔnna caman a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u ye awɔ k'a dɔn jigitugu kumaw caman fɔ anw ɲɛna k'a jira an na population k'a fɔ min ye faama ye awɔ k'a dɔn ni Ala sɔnna u cɛsirilen don wulikajɔ ni cɛsiri min na nin waati laban ninnu kɔnɔna na Bakari a bɛɛ lajɛlen kun di dɔwɛrɛ ye an n'an bolominɛw awɔ k'a dɔn olu bɛ se ka kisi cogo min a ko ni opération min filɛ n'u filɛ nin ye k'a kumaw fɔ Bakari awɔ k'a dɔn a kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min ni jɔra awɔ k'a dɔn o man jan kosɛbɛ nin ka kofɔlen ni hakili b'a la kalo tile 21 Bamacɔlɛ tigilamaaw de filɛ nin ye ka bɔ ka bin kɛ awɔ k'a dɔn anw ka position dɔ kan n'o bɛ an ka faamaw ko fɔ a kɛra sababu ye u ye minɛnw tiɲɛ anw bolo nka min ye wulikajɔ kɔnɔna na boli biribiri k'u b'o min dabɔ Bakari an ye banamini daw ɲɛ ka sira daw ɲɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini Batirikɛ b'a ko kabiri awɔ k'a dɔn guerre in kɔni daminɛna n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin n'a bɛ tali kɛ Jwara Nampala Lere nin yɔrɔ ninnu waati caman bɛ yen Bakari binganni waleya tigilamaaw u bɛ pulukusu kɛ ka don awɔ k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen in na min ye anw ka faama ye anw fana bɛ pulukusu kɛ u nɔfɛ a laban a bɛ to anw ta de la a ko kumana min ye anw ka faama Bakari awɔ k'a dɔn u ye wulikajɔ min kɛ nin ko in na u ni foli ka kan awɔ k'a dɔn hali bi o wulikajɔw kɔnɔna na ko n'i taara awɔ k'a dɔn min ye jeune awɔ k'a dɔn n'i y'o maaw ta k'u lajɛ Tɔnbukutu mara la Bakari an ka maaw nin waati laban ninnu kɔnɔna na u ka cadre belebele fila bɛ yen jeune cadre ko fɔ n'o ye Bamacɔlɛ tigilamaaw ka cadre ye an ye awɔ k'a dɔn tɛgɛ daw kan k'u bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini Mohamed Ould Laba Bakari nin ye maa ye min n'a dɔnnen don kosɛbɛ i b'a maaw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen don min awɔ k'a dɔn ale bɛ wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ o dogolen tɛ maa si la Mohamed awɔ k'a dɔn Ould Laba Bakari awɔ k'a dɔn min ye awɔ Buju Beha Tɔnbukutu fanfɛla la an y'ale kɔni kɛ c'est tout c'est fini terroriste filanan min bɛ yen n'o fara o bɛ Abdul Latif Al Insari a b'ale ko fɔ ale fana ye maajuguba ye sabu waati bɛɛ opération dɔw bɛ kɛ i b'a sɔrɔ ale de bɛ o ɲɛmaya la Bakari an y'ale fana ka ko kɛ c'est tout c'est fini hakilila jiginna kalo tile 12 n'o ye octobre kalo ye Julayi Bibe Al Ansari Bakari maa don min ni yadagali ka surun kosɛbɛ ale yɛrɛ fana ye maa ye maa min bɛ ni anw ka armée awɔ k'a dɔn a ye ale kɛ c'est tout c'est fini a dajira nin jɛ in opération min kɛra bɛɛ fanfɛla la an y'ale ka ko ban bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ a bɛna fara jɔnni kan Modibo Jalo n'u ko a ma ko Abbas Lere mara la ale fana kɛra c'est tout c'est fini ninnu bɛɛ lajɛlen ye maaw ye minnu n'u ni yadagali man surun i b'a sɔrɔ ni Amadu Kufa ka surun kosɛbɛ a ka danaya maaw n'a ka lieutenant kologirinw Bakari o dama damaw de don olu de y'a jira k'a fɔ hali bi min ye armée ye wulikajɔ ni cɛsiri Bakari o b'a la kɛlɛ kelen o Bamanji si la tununi hali bi o ko de bɛ sen na wajibati ye k'a dɔn min ye kɔsa in na an ka sɔrɔsikuru kɔni chef d'état major général des armées ale ka communiqué la wajibati k'a dɔn faamaw i k'a don baara k'aw seko n'u damajira kɛ fa bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ kelen dɛ
dɛ kɛlɛbolo n'a bi cunju fankelen fɛ wajibate o tɛ taa hakilisigi ni jateminɛ kɔ o de la wajibate saa kalo 12 u tɔnsi jɔlen bɛ kɛlɛn jumadon otakolo tile 18 san 2024 wajibate bamanju u bi mugujugu min don dugukolo jukɔrɔ n'u k'a ma AEA wajibate k'a dɔn o caman bɔkɛr'o kalama min ye kawala nara sɔrɔsiw u taara bɛɛ lajɛlen senni ka bɔ ka sɔrɔ a ma tiɲɛni kɛ o ntɛnɛn don octobre tile 21 bamanju i k'a dɔn u kun kelen bɛ ka mugujugu don fan caman na wajibate i k'a dɔn sɔrɔsiw minɛn b'u bolo sisan min b'a to u bɛ se ka bɔ o fana kalama dili min ye naramara ye wajibate o ntɛnɛn don kelen i k'a dɔn min ye wulikajɔ ye wulikajɔ min n'u kun kelen bɛ ka taji caman de donni terrorisiw kɔni wajibate i k'a dɔn u b'ara k'u kun da ND liman kan wajibate k'a dɔn sɔrɔsukulu taara balu la ni k'u bɛɛ lajɛlen bɔsiw la k'u ni kɛnɛ karaba maa minnu b'u dɛmɛ ani maa minnu bɛ jɛ la wajibate k'a dɔn u ma da u ma kalo tile 19 dugu min n'u k'a ma ko ti filɛ Seware kɛrɛfɛ wajibate k'a dɔn bamanji dɔw tun bɛ munumunu salu la tiɲɛni bolo kan wajibate k'a dɔn olu fana u y'olu se kɛnɛ deba yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na min ye nin kalo tile 22 ye wajibate bamanji minnu n'u bɛ bɔmujugu don sɛbɛnnikɛla ko u nana bɔmujugu don an ka sɔrɔsikuluw ɲɛ olu nana sɔmu la wajibate k'u bɛɛ fa min u kelen bɛ ka fɛn minnu jaga minnu minɛ mɔɔw la min ye B1 ye Segu mara la sɔrɔsiw y'a bɛɛ bɔsiw la k'u fa sɛbɛnnikɛla ko chef d'état-major nin kelen o kelen wajibate k'a dɔn i b'a sɔrɔ u bɛ moto kan walima u bɛ mobiliw kɔnɔ wajibate k'a dɔn balenda kɔni na sɔrɔsiw nana u bɛɛ ta den tiɲɛ min ye Seware ni Mopti ye sɛbɛnnikɛla ko hali bi n'a ka bi jumadon octobre tile 18 wajibate k'a dɔn maa 3 i k'a dɔn u nana bali olu la min ye bamanju ye kana mugu ti mɔɔw la wajibate k'a dɔn maa 3 ni tor'o la a ko i k'a dɔn u laban na ka kungokolo jala minɛ sa k'u digi u y'u nɔbɔ wajibate sɛbɛnnikɛla ko Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen ye kelen ye min ye Kidali mara ye i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ groupe terroriste dɔ wajibate minɛn caman b'u bolo marifajugu caman b'u bolo armée ye kunnafoni sɔrɔ min kɛ u taara ngɛlɛnkɛ daw ye k'u si den ban ni ka minɛn in bɛɛ minɛnw na wajibate k'a dɔn ka segin ka na colonel major Dawuda Sagara commandant zone de défense numéro 7 chef secteur 2 opération Maliko wajibate k'a dɔn octobre tile 19 mugan ni kelen min ye Kidali n'a lamini ka bɔ Kidali ka na Amasin ani Inte Zebas olu munumunu salo la yɔrɔ 3 ni ɲɔgɔn cɛ ka taa ba 4 ni 36 wɔɔrɔ k'a dɔn lamu o kɛra wajibate k'a dɔn maa min var'u lasa wajibate k'a dɔn danda la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye nin ko ye minɛn de b'u bolo pick-up de b'u bolo moto de b'u bolo sɔrɔsiw kɔni ta kɛn bɛɛ kɔni tiɲɛ ni da ye an bɛ donni minɛ ko bi wajibate k'a dɔn wele da de bi kɛ jamana den bɛɛ ma sabula ninnu bamanji ninnu u ka marifaw mara yɔrɔ an'u bɛ essence sa yɔrɔ minnu na wajibate jugu de fana b'an cɛ la minnu b'u dɛmɛ o tuma cɛ wo cɛ tɛgɛ tara i bɛ essence feere la i bɛ sogo feere la ka t'u ka te san i n'u bɛ jɛ la wajibate ka ko banna o de la ɲininen bɛ jamana den bɛɛ fɛ n'i ka maa b'a la min ni bamanjuw bɛ jɛ la a balila ka wari sɔrɔ wajibate i k'a dɔn a bɛ bali ka bɔ a bɛ bali ka na a ko fɔ a fɔ dɛ jugu don